kunnafoni kɛnɛ kan ka bɔ studio bidon sabanan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC Kadiatu Traoré kunnafoni kumabaw kuruba la bi juma juillet kalo tile 26 san 2024 filɛ nin ye. Mali sɔrɔdasiw ne u dɛmɛbaga Rusi lakanakɛlaw ne bamanci dankarikɛlaw karila ɲɔgɔn na alamisadon na Mali ani Algérie dancɛw la. DIRPA sɔrɔdasiw ka kunnafoniso ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u digira kosɛbɛ juguw la. Buramɛ bamancikulu ninnu fɛnɛ ka kumalatɛmɛlaw ye laseliw kɛ ko olu u jeniyɔrɔ fi. An bɛna walawalali kɛ aw ye jɛmukan kɔnɔ a taabolow kan. Bi ye san kelen ye Niger sɔrɔdasiw ye dankari kɛ président Mohamed Bazoum mun tun ye fanga ta ni démocratie siraw fɛ ka fanga la. A sababu la général Abdraman Tiani CNSP président ne Niger sɔrɔdasi fanga b'a bolo i ye sarankaninw kɛ min sen fɛ a ye kofɔli ɲumanbaw kɛ u ka baaraw kan san kelen tɛmɛnen ninnu kɔnɔna la. An bɛna an ka laselikɛla ka baabu lamɛn a taabolow kan. Kalo fila bolili kɔfɛ ka Faransi jamana lamini flamme olympique ye a ka kare laban boli Saint-Denis Paris ka kɛɲɛ ni san 2024 Jeux olympiques kurubon kariliw ye bi juma wula la. Kɛnɛ min kan ka tigɛ l'Amérique dɔnkilidala ŋanaba fila Snoop Dogg ani Pharrell Williams fɛ an ye wele bila Campbell Gimbayara ma ka bɔ Paris Faransi. Ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye. A bɛna kɛ an bolo directement na an ka kunnafoni kɔnɔna la. An bɛna ɲininkaliw sɛbɛ a la. Ninnu de bɛna fara an ka lasilikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna la ka tɛntɛ aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la. Kunnafoni siraw fɛ minnu labilala kunungo alamisa la Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye laseliw kɛ k'a fɔ ko bin kɛra Mali sɔrɔdasiw ka patrouille dɔw kan Tizawaten Mali ani Algérie dancɛw sigidaw la ka taa kilo 233 Kidal cɛla la. U ye a yira k'a fɔ k'u ye dimiba de don jugu dankarikɛla ninnu na k'a sɔrɔ u ma détail ba di a kan. Yɔrɔ caman minɛlen kɔfɛ u fɛ Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ayiwa k'u ye Afaraka Carrefour belebeleba ka taa Tesalit mara la minɛ. Mohamed El Maouloud Ramadan Buramɛ bamancikulu CSP DPA ka kumalatɛmɛla fɛnɛ ye laseliw kɛ AFP kunnafoniso ye k'a fɔ k'olu u ye digi kɛ Mali sɔrɔdasiw n'u Rusiw ka kɛnyɛrɛye lakanakɛla Wagner minnu b'a la ka u dɛmɛ olu la nka u ma jate kelen di kɛ u ka taabolo ninnu kan. Hakilina jiginna san 2023 waati la Mali sɔrɔdasiw tun ye kɔrɔnfɛla marayɔrɔ caman minɛ ka fara Kidal kan Buramɛ bamanci ninnu dagayɔrɔw kan. Ka tɛmɛ ne an ka kunnafoni ye halisa bi ye a san kelen ye Niger sɔrɔdasiw ye dansigi kɛ président Mohamed Bazoum mun tun ye fanga ta démocratie nasiraw fɛ ka fanga la. Awa an ka Alpha ka VOA Bambara ka kunnafoni dila ale ka laseliw lamɛn a kan. Yusuf Seriba i ni ɲantuma i ye kunnafoni dila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger kan. CNSP ye fanga ta nin ye a san kelen a kunba kɛra lakanabaliya sabatili ye. Yala i bɛ se ka mun fɔ an ye bi jamana lakanali ko kan? C'est vraiment un bilan mitigé. Bakurubala kɛwalew san kelen kɔnɔ ɲagaminen don dɔɔni. Sabula an tɛ se k'a fɔ bi ko CNSP ye a ka laɲiniw bɛɛ sabati lakana fan fɛ. Sabula an ka tiɲɛ fɔ caman tora min kan ka kɛ. Jatigɛwalew tɛ ka kɔtigɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ maa fa ko 2 de kɛra. Nka o n'a taw ta an ka sɔrɔdasiw bi kɛlɛ la u bɛ k'u cɛsiri u bɛ ka san sɔrɔ wagati dɔw la. Misali la nin juillet kalo yɛrɛ daminɛ la binganiwale dɔ senfɛ sɔrɔdasiw sera ka dankari kɛ jatigɛwale la maa 100 ɲɔgɔn na Tilaberi mara fan fɛ. Donc n'i y'o ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ fɛnw bɛ yen minnu ɲana nka caman tora min kan ka kɛ. Peut-être wagati nataw la jaabi ɲumanw caman nasɔrɔ. Lakana kɔfɛ sɔrɔ sira kan n'a bɛ fɔ o ma économie. An bɛ se k'a fɔ ko o basigira wa gɛrɛntɛw wulilen kɔfɛ CEDEAO tun ye min ta k'a sigi Niger kan. Notre pays a subi des sanctions aujourd'hui qui ont fait que sur le plan économique. Gɛrɛntɛw caman minnu sigira Niger kan bibi na o kɔlɔlɔw bɛ jamana nɔfɛ hali bi. Wariko cakɛdaw n'i ye olu caman ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bankiw jamanadenw tɛ ka se ka u tɛgɛ da u ka wariw kan. Misali la jamanadenw bɛ yen caman i bɛ taa sɔrɔ u ka wari bɛ bankiso kɔnɔ nka cogo si la u tɛgɛ tɛ se ka da a kan. O bɛɛ sababu bɔra mun na sabula BCEAO tun ye gɛrɛntɛ minnu sigi Niger kan o kɔlɔlɔw cayara kojugu. Bi san kelen kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ hali bi ko wariko cakɛdaw caman bɛ yen u ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ. Fangɛrɛ fɛ n'i ye baloko ta k'a lajɛ
kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ye malo ta hali bi malo da ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔ sani fanga dafiri cɛ malobɔrɔ kilo 25 sɔngɔ tun bɛ bɔ 2,000 la ka taga 2,200 la nka bibi na san kelen kɔfɛ o sɔngɔ bi bɔ 3,600 la ka taga 4,000 ɲɔgɔn na donc o wari o doublera de. Une hausse de près de 100%. Niger y'a latigɛ ka kokan sɔrɔdasiw caman gɛn minnu t'u sigilen bɛ yan nɔ jatigɛwale kɛlɛli kama nka bi ani Rusi bɛ baara kɛ kosɛbɛ sabula ko o jamana in bɛ u ka laɲiniw bato. E hakilina ye mun ye o la? Aucun pays ne peut lutter contre le terrorisme seul. Jamana si kelen tɛ se k'a fɔ k'a bɛ se ka jatigɛwale kɛlɛ a yɛrɛ dɔrɔn. Ne bolo o bɛ cogoya min na a man kan k'a fɔ k'an bɛ kɔkan jamana dɔ fisaya ni dɔ ye. N bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la n'i y'a ta misali la Niger y'a latigɛ ka a ka baaraɲɔgɔnya ka o jɔ ni Amerikikaw ye. Ne bolo a tun bɛ se ka kɛ cogoya gɛrɛ la. An tun bɛ se ka a ɲini Amerikikaw fɛ dɔrɔn u ka segi u ka laɲini kan ni Niger ye. Sabula mankan bɔra yɔrɔ jumɛn ko fɔlɔ la ko sɛbɛn min y'a to u ka sɔrɔdasi daga nana sigi Niger yan tun ma kɛ sariya kɔnɔ. Sisan ne bolo an tun bɛ se ka a ɲini u fɛ u ka segi dɔrɔn o sɛbɛn in kan sariya kɔnɔna na ani kɛcogo la anw yɛrɛ bi jɛn ni min ye ni o bɛ an danbew bato wa a tɛ tɔɔrɔya se an ma a bɛ nafa don an kun. O la ne bolo CNSP tun bɛ se ka a lajɛ ni a bɛ sɔn o baara kɛcogoya ma walima ni a tɛ sɔn. N bolo o tun ka fisa ni jamana in gɛnnen ye sabula maa caman de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jatigɛwale kɛlɛ. O cogoya kelen in na an tun bɛ se ka o kɛ ni jamana dɔgɔrɔw fana ye ani minnu bɛ se ka bɛn ni ɲɔgɔn ye ka baara kɛ sabula an dɔrɔn tɛ se ka jatigɛwale kɛlɛ. D'autres partenaires. Puisqu'on ne peut pas lutter contre le terrorisme seul. Niger, Burkina Faso ani Mali farala ɲɔgɔn kan ka AES sigi sen kan ko k'u hakilinaw bɛɛ kɛ kelen ye fɛn dama dɔw la n'a fɔ jatigɛwale kɛlɛli. I hakilina ye mun ye o jɛkulu in bangeli la? Il faut de la synergie. Ne bolo a cogo ɲana an ka jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ k'u fangaw kɛ kelen ye walasa ka ɲɛtaga lajɛ ɲɔgɔn fɛ nka faraɲɔgɔnya in dɔrɔn tɛ a bɔ fo an ka fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ min b'a to an bɛ se ka nafolow sɔrɔ walasa ka se ka an ka jamana yiriwa ni ka jatigɛwale kɛlɛ. Yusuf Seriba i ni ce i ka ɲininkaliw jaabili la. Niger ka yɛlɛma hɔrɔnya siraw dayɛlɛlen de ye nin ye wa a tɛ segin kɔ tuguni nin ye Général Abdramane Tchani Niger fangatigi ka kumakanw ye a ka sarankaniw senfɛ ka kɛɲɛ ni u ka fanga tali san kelen ɲɛnamayaliw ye alamisadon sufɛla la jamana ka foroba jakansow kan waati kɛrɛnkɛrɛnna min la Niger bɛ kan ka tɔndenya bɔ a kɔnɔna na CEDEAO kɔnɔna na o labɛnw olu bɛ senna u bolo an ka Alpha k'a lamɛn tuguni a laseliw kan. CNSP y'a latigɛ ko san o san sa juillet kalo tile 26 tɛna baara bilen Niger kɔnɔ k'a na kɛ foroba lafiɲɛbɔ don ye. Général Tchani ka laseli senfɛ kunu sufɛ a ye yɛlɛma caman fɔ ko minnu sera ka kɛ kabini Mohamed Bazoum ka fanga binna. La dénonciation des accords de défense et de bɛnkan sɛbɛn min bɛ Niger ni Faransi cɛ lakana ani kɛlɛ hukumu kɔnɔ an sera k'o sɔsɔ. Faransi ka lasigiden min tun bɛ an fɛ yan nɔ an ye o gɛn. Faransi ka kunnafoni di cakɛda dɔw minnu tun bɛ an fɛ yan nɔ n'u tun bɛ nkalonw tigɛ an y'olu gɛn ka bɔ. Niger ani Burkina Faso y'u senbɔ G5 Sahel la. An ka jamana sabaw jɛna tuguni ka bɔ CEDEAO la ɲɔgɔn fɛ. Sorasi bɛnkan sɛbɛn min tun bɛ ani Benin cɛ an ye o fana sɔsɔ. La dénonciation de l'accord militaire entre le Niger et le Bénin. Walasa Niger ka se ka yiriwa ni ka nafolo caman sɔrɔ n'a ka dugujukɔrɔfɛnw ye ka sɔrɔ a ma gulo maa dɔgɛrɛ la Général Tchani ko baara dɔw kan ka bila sen kan hali a tɛna mɛn. N bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna tuguni ko hali a tɛna mɛn bilen an bɛna an ka taji baara yɔrɔ belebele dalaka ani taji yɛrɛ baaraliko ɲuman kalanso o dayɛlɛ Doso. Taji ani gazi o kalanyɔrɔba dɔ fana kan ka dayɛlɛ Zender. Gaz à Zender. Taji ko in dɛ Niger marabagakɔrɔw tɛ ka kulonkɛ ni o ye bilen kabini u ni Benin ka furukufuruku fɔlɔ la ka mɛn ɲameya kun si Tchad ma walasa a ka taji ka se ka tɛmɛ yen fɛ ni ka Cameroun kɔgɔjida la sɔrɔ. O tun ye baaraɲɔgɔnya kɔrɔ ye min tun bɛ u ni Jamena cɛ u bi fɛ ka o la kuraya nka e ko fɛrɛ tɛ ka fɔlɔ ka sɔrɔ Ɲameni Cotonou yɛrɛ ka mankan na wa
ka sababu kɛ Niger kɔnɔ ko ministre général Tumba ye Benin jamanakɔrɔ ɲɛma fila ka weleli min jaabi dɔgɔkun daminɛ n'a sɔnna ka taga kɛlɛban kuma kɛ Cotonou be sira ɲuman kan. Général Tumba yɛrɛ ka fɔ la o kɛra ani Benin faso ɲɛma Patrice Talon yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ. An k'a lamɛn. A waati sera sisan kumaw kɔfɛ an k'an sigi ka bɛnkan fɔ an ka baara ɲɔgɔnyaw kɛcogoya kan. An y'a faamuya fana k'a fɔ ko Benin marabagaw y'a ɲini sisan ka kuma ni an ye. N'o tɛ sisan an bɛ se ka dancɛw dayɛlɛ ani Benin cɛ sabula maa caman ka laɲini o de ye. Nka a tɛna kɛ ko ɲuman ye sabula bandiw bɛna maaw kunbɛn dugutaga sira la Benin ani Niger dancɛ fan fɛ. O kuma na fɔ an jamana filaw bɛɛ lajɛlen de ka bɛn a kan fɔlɔ lakana kɛcogoya la. Beninkaw y'a yira ko kuma ɲɔgɔnya ka di u ye. O kuma na ne yɛrɛ bolo mission in ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ. Ali ni Benin ni Niger dancɛ dayɛlɛla ni waati in na gɛlɛya dɔgɛrɛw na don kɔfɛ baara cogoya la. Kamasɔrɔ janvier kalo nata ni AES jamanaw y'u ka boliko CEDEAO la o waleya yɛlɛma caman bi sɔn ka don dancɛw tɛmɛliko la tɔnba fila nunu jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka yan'o cɛ Mali, Burkina ani Niger ye labɛnw tali daminɛ kabini kunungo u ka douanier ɲɛmaw bi ɲɔgɔn ye bala ɲami kɔnɔ walasa k'u ka baarabolow caman tilen ni ɲɔgɔn ye min na to jamana saba in kɔnɔ maaw ka se ka fɛrɛ dugutagaw la. Colonel Adamu Abdou Zaroumei bi dɔɔni fɔ labɛnw kan minnu bi ka ta AES jamanaw fɛ. Expertw ye baara mun kɛ u y'a tengu jamanaw douani directeur baw la ko min ye musakaw sarali ye siraw la u ka sɔn hali bi ka UEMOA ni CEDEAO ka certificat d'origine minɛ donnitigiw bolo kasabiw sarali hukumu kɔnɔna na fo janvier kalo tile 25 san 2025 nata. Nka k'u ka sɔn UEMOA ka certificat d'origine dɔrɔn de ma. Ni o waati in tɛmɛna min ye maanifinw ka taga ni ka segiw ye ani jagofɛnw ani baarakɛtaw ani jamanadenw ka sigiliko jamana dɔgɛrɛw kɔnɔ lajɛw kɔfɛ expertw ko k'u b'a tengun douani ɲɛmaw la ko sariyabolo min bɛ senna kɔrɔlen ni o ye UEMOA ta ye o ka to senna fo AES yɛrɛ ka a taw sigi sen kan wagati min. Premier ministre Ali Mahaman Lamine Zein ni ale tun bi kɛnɛ kan ko douanier ɲɛmaw ka ni lajɛ in nafa ka bon kosɛbɛ. Ni wulikajɔ in ye ko ɲumanba de ye min n'a to an ka AES jamanaw ka se ka fanga sɔrɔ douanier sira kan wa a na kɛ sababu ye fana k'a to jamana dɔgɛrɛw kana don an ka jɛkulu la. N'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ a dɔnnen do bi sikasi t'a la ko Niger labɛnnen do ka bɔ pewu CEDEAO la nin ka a ka yiriwa sabati a yɛrɛ ye n'a fɔ a teri jamana fila tɔw. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la. Cardinal Jean Zerbo, Mali catholique ɲɛmɔgɔ ni a tun sugandira papu na o ye chrétien catholique ka dunuya gun kan ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ a ka kɔrɔsigi ye ye dansigi kɛ a ka baaraw la papu kɛrɛfɛ kunungo alamisa la juillet kalo tile 25 san 2024 na a yirala k'a fɔ ko papu ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a sɔnna a ka baarabilancari o ma. Monseigneur Robert Cissé n'o ye Sikaso archevêque ye o sugandira a nɔrɔ k'a kɛ k'a nɔrɔ bila a nɔgoni na. Nin kunnafoni ninnu sɔrɔla kunnafoni sɛbɛn lakura fɛ. Sisan an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an sera an ka jɛmukan tako fɔlɔ ban waati ma a ye an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw di aw ma. A k'an bɛn sɔnni. An balimaw ani yantuma Mali jamana senantolantan jɛkuluba n'o ye Aigle National ye o senantolanbagaw damadɔ y'a jira k'u bɛna u ka baara ɲɔngiri ka bɔ jamana ntolantanba la fo ka se u ka ɲɛmɔgɔ Amari Traoré ka sɔnsɔri ka wuli. U ye bataki min bila dɔgɔkun tɛmɛnen na bɔlɔlɔsiraw fɛ u y'a ɲɛfɔ ko ni latigɛ ni k'u ye u ka ɲɛminɛbaga dɛmɛ. Fema Foot n'o ye jamana foroba tɔnba fan fɛ jaabi si ma kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na wale kura nin kan min kɛra Aigle fɛ. Mun de kan ka kɛ o gɛlɛyaw la aw fɛla ye jumɛn a ko la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jɛmukan na jumadon juillet kalo o tile 26
wɔɔrɔnan na san 2024 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ne balimaw ni jamukan kɛrɛnkɛrɛn a kana fɔ aw kɔ dɛ. halisa k'a fɔ an lamɛnkɛlaw ye aw bɛ malikura kunnafoni de kɔnɔ ka tɛmɛ an ka kunnafoni ninnu ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen burkina wasabulon kɔnɔna la ka da a kan mali conseil national de transition président colonel Malick Diawo ka tile saba taama senfɛ burkina ye sarankaninw kɛ burkina wasabulon kɔnɔna la a ye mali jamanadenw ka foli n'u ka tasibilakanw laseliw kɛ burkina wasadenw ye ka fara o kan a kumana a ka kɔkɔrɔmadonniw kan ka kɛɲɛ ni fɛn min ye AES ye n'o y'u ka jamana saba in ka kiliya tɔnkuluba ye ani fɛnɛ ɲɛtaw ani dansagokɛlaw ka kɛlɛliw u ka jamana saba ninnu kɔnɔna la halisa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye. Nusɔndiyaba ani bonya olu ne dusura tuma n'a min na ne bɛ kuma taara nin wasaden bulon in na Burkina Faso kɔnɔ ka taa o bila nin session in daminɛman na sabula ne bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ nin nera Burkina Faso lakaw bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya yirala jamanadenw na ani jamana kɔ kan o kɔfɛ fɛnɛ ka se ka latigɛw ta min bɛ jamana yɛrɛ ka siniɲɛsigi yɛrɛ sabatira. Je vous dis merci. Barka. Malick Diawo tun tɛ se ka nin lasiri nin kɛ n'a tun ma AES kuma fɔ faraɲɔgɔnkan jɛkulu min sigira ka bɔ farafina tilebenfan jamanaw min ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye. An ka jamana saba minnu fara ɲɔgɔn kan olu ka tariku o bɛɛ ye o kelen de ye min ye ka se ka lankanakow kɛlɛ ani ka se ka u ka sɔrɔkow yiriwa ani u ka dɔnko ani seko bilasira kan ka danga ka bɔ maa minnu fɛ ka u t'a la u kan fangara. An dun min ye AES confédération jamanaw ye n b'a fɔ ko anw ka baarada o ye ka se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ minnu bɛ kɛ tiɲɛ kan ani anw ka révolution yɛrɛ kɔrɔgɔli ka se ka a to an ka jamana ka se ka yiriwa cogoya bɛɛ ra. Social et culturel du Sahel. Malick Diawo ka babu laban o ye lankanabaliya farafina Sahel mara kɔnɔ. La lutte contre le terrorisme ka bengani walikɛlaw kɛlɛ o tɛ anw fɛ i n'a fɔ siko walima ko gwansan a bɛ komi i n'a fɔ tiɲɛ min ye anw y'a sigi k'a fɔ ko siranya kɔni o tɛ anw dusura anw bɛna an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka jadikɛlaw gbɛn ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ ka se ka basigi ani hɛrɛ bila an ka jamanaw kɔnɔ anw bɛna fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan ka se ka nin ko ninnu dafa min ye Sahel mara jamanaw ye o ye anw ta ye a dun tɛna se ka taa ka bɔ an Sahel jamanadenw bolo. Malick Diawo ka laseli kɔni a mina kosɛbɛ faso ka wasadenw ma olu ye waliɲumandɔn yira ni Mali ka wasaden bolo ɲɛma in na k'a fɔ ko foyi kɔni tɛna se ka AES ka taabolo o sɔkɔ nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. kalo fila bolili kɔfɛ ka Faransi jamana lamini lanpanba n'o ye duniya gun kan farikolo ɲɛnajɛ lanpanba n'a bɛ wele ko flamme olympique ale y'a ka kare laban boli Saint-Denis Paris ka kɛɲɛ ni san 2000 ani 24 Jeux olympiques kurubon kariliw cɛla ye bi juma wula la kɛnɛ min ne a tigɛli bɛna kɛ l'Amérique dɔnkilidala ba ŋana fila fɛ Snoop Dogg ani Pharrell Williams awa Paris dafɛ an ka Mariam Tarawele ka laseliw lamɛn a kan. Duniya farikolo ɲɛnajɛba Jeux olympiques ka tamɛnɛ laban min kɛra Saint-Denis n'o kɛra ɲinan san 2024 Jeux olympiques daminɛli kurubon karili Snoop min jatilen don i n'a fɔ dolo duuru n'a jatira Amérique futɛnɛ yelenbaw fɛ Snoop Dogg ani ka fara Pharrell Williams kan olu yera ni ɲinan duniya farikolo ɲɛnajɛba Jeux olympiques o tamɛnɛ y'u bolo bi juma parikaw ka bɔlɔnkɔnɔnaw la nin kalo fila wulikajɔ labɛn minnu kɛra Faransi jamana fɛ u ka jamana
faba kɔnɔ ka kɔn n'o ye GO san 2024 o dayɛlɛli ye min kɛra sufɛyan fan fɛ kɛra faransikaw ka farikolo ɲɛnajɛyɔrɔba n'o ye Stade de France ye Saint-Denis n'a filɛ nin ye Paris kɛɲɛ ka yan fan fɛ a duguden caman i n'a fɔ ni fitinɛ yelenba ninnu kanubagaw ani ka fara maaw kan minnu nana u yɛrɛ lafiya dugu kɔnɔ n'o ye turisiw ye camanba de tun bɔlen don ka lakalita ɲini kɛ walasa ka se ka nisɔndiya kɛcogo lajɛ ani ka fara ni fitinɛ yelen ninnu yeli kan mɔgɔ caman y'u ka nisɔndiya yira ni Snoop Dogg yeli ye u fɛ min jatilen don diɲɛ kɔnɔ bi i n'a fɔ Ameriki jamana ka fitinɛ yelenba arabu nasiraw fɛ Californie ka don min yera n'a ka dorodi kusigijan ye kɛra mɔgɔ caman bolo nisɔndiya ko ye a nisɔndiya barika bonyana ka taa mɔgɔw fan fɛ kosɛbɛ kuma min na u tun ɲɛ bɛ u ka fitinɛ yelenw caman b'a la ni taamɛnɛ ye ka madon ka na u la dɔɔni dɔɔni mɔgɔ caman de nisɔndiyara jama la minnu tun nalen don lakalita ɲini na ka fara ni dɔnkilidala fitinɛ yelenbaw fana yeli kan tile taabolo bɛna sɔn ka janya kosɛbɛ baw ni farikolo ɲɛnajɛ in Nadège ani Céline ka fɔla olu minnu ye Saint-Denis dugudenw ye u bɔlen kɔrɔ kɔfɛ sɔgɔmada fɛ ka ɲɛnajɛ kunfɔlɔw daminɛ ye ani fana ka fitinɛ yelen camanba ye minnu bɛ ka taamɛnɛ in fali u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye flamme ye u ka sigidaw kɔnɔ i n'a fɔ Pleyel o kɔfɛ u nisɔndiyara joona k'u kunda Faransi farikolo ɲɛnajɛyɔrɔ kan n'o ye Stade de France ye ka se ka diɲɛ fitinɛ yelenba ninnu caman ye i n'a fɔ MC Solar ani Snoop Dogg u ko k'u jigi b'a kan ka se ka nin ɲɛnajɛ in kuncɛli baaraw bɛɛ lajɛlen ye tilengayanfan waati min bɛna kɛ Basilique Saint-Denis kɔnɔna la n'o ɲɛnajɛ baaraw bɛna daminɛ ni Ameriki jamana fitinɛ yelenba fɛ n'o ye Pharrell Williams ye yanni u ka boli ka taa tuguni parikaw fɛ yen ka taa farikolo ɲɛnajɛba Jeux Olympiques kurubon karili ɲɛnajɛw kunbɛn ni Jeux Olympiques ninnu kɛnɛsigi ɲɛkɔrɔla la a yirala k'a fɔ ko dankari kɛra nɛgɛsira dɔ la Paris mun de y'a waleya an ye wele bila Cambel Gimbayara ma ka bɔ Paris Faransi ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye Cambel an ka foli b'i ye Cambel n tulo t'a la an ka foli bɛ Cambel ye ayiwa ka tɛmɛ ne ɲininkali ye jamana marakɛlaw ye mun boloda ka kɛɲɛ ni dankarili ninnu ye nɛgɛsiraw kan yaasa Jeux Olympiques filɛlikɛlaw olu bɛ se ka lakana sɔrɔ cogoya minnu na ayiwa an bɛ a ɲini an ka lamɛnbagaw fɛ k'a fɔ ko nɛgɛw darakinen don an bolo an ma se ka connecter Cambel la awa an bɛ tɛmɛ n'an ka farikolo ɲɛnajɛ siraw ye Siyaka Tarawele fɛ Jeux Olympiques Paris bafɛmɔgɔ nani kɛnɛ kan Mali taekwondo kɛla mɔgɔ kelen bɛna nin yɔrɔ ta la a tɔgɔ Ismail Kulubali Mali taekwondo fédération ɲɛma Dr Aliou Badara Traoré n'ale ye ceinture noire 7e dani ye a y'a yira ko laɲini ye kelen de ye kɛnɛ in kan ka jɔnjɔn ta ka nana ye Mali la Ismail Kulubali a bɛ kɛlɛ kɛ catégorie min na o ye kilo 80 ye mɔgɔ min man ka tɛmɛ kilo 80 kan a bɛ kɛlɛ kɛ o de hukumu kɔnɔ o catégorie la Ismail Kulubali tɛ mɔgɔ kura ye Mali taekwondo kɔnɔna na Dr Aliou Badara Traoré Mali taekwondo fédération ɲɛma an ka lamɛn Ismail y'a ka formation bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ yan fo ka taa se Jeux Olympiques min kɛra Rio de Janeiro Brésil ale fana de ye jamana ale taara jamana kumabɔ o Jeux Olympiques o kɛnɛ kan o kɛlen na Ismail ye combat jɔ dɔɔni nka a sigira Faransi sen kelen bɛ Faransi sen kelen bɛ Mali la yan kɔsa in na a y'a ɲini k'a fɔ a b'a fɛ ka don kɛlɛkɛcɛw fɛ
ite don tɛ taekwondo la kɛlɛkɛcɛw fɛ an b'i lajɛ de k'i sɛgɛsɛgɛ k'i ka kɔnbaw lajɛ i b'a kɛ cogo di bon alhamdulillah an y'a ye k'a fɔ an bɛ min wele forme n'o kɔrɔ ye a jolenya b'a la o jolenya o y'a lase fo ka na se qualification nin ma a n'o tɛ a sigilen don Faransi an bɛ ɲɔgɔn kalama a ye fɛn fɛn kɛ labɛn na anw yɛrɛ bolonɔ b'a la a ye fɛn fɛn kɛ labɛn na an ka baara bɛ o la sisan an b'a dɔn wagati nin na ani an ye degi karamɔgɔ min sugandi ani o bɛ sisan village olympique la an b'o dɔn sisan ni ala sɔnna ma yanni compétition taekwondo yɛrɛ ka dabɔ don min na n'o bɛ kɛ tubabukalo nata ni tile 7 ka taa se tile 10 ma catégories bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o wagati ninnu na. Pereperelatigɛ wɛrɛ Dr Aliou Badara Traoré Mali Taekwondo Fédération ɲɛma. Taekwondo Jeux olympiques la fɛn dɔ bɛ kɛ an b'o wele qualification an ka farafin jamanaw bɛ qualification kɛ o qualification na mɔgɔ minnu kɛra fɔlɔw ye olu de bɛ qualifier catégories la bon n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ an ka farafin bolo kan n'an b'o wele Afrique catégories la cɛmaninw ye 4 ye musomaninw ye 4 ye donc a bɛ n'a fɔ mɔgɔ 8 dɔrɔn de bɛ qualifier farafin na tubabula o fana b'o cogo la Asie o fana b'o cogo la Océanie o b'o cogo la Amérique o b'o cogo la donc olu jolenw de bɛ tila ka taa ɲɔgɔn kunbɛn Jeux olympiques kɛnɛ kan o kɔrɔ ye Mali ka girin kosɛbɛ an ka dugawu kɛ Ala k'a tɔ giriya an ka laɲini kɔni mɔgɔ tɛ taa nin kɛnɛ sugu kan k'a fɔ ko i bɛ taa ten ka segin ten an ka laɲini ye an ka se ka jɔnjɔn dɔ sɔrɔ bari n'an hakili b'a la kabi jamana kɛra jamana ye jamana ma Jeux olympiques jɔnjɔn sɔrɔ a kun ka d'an ye taekwondo tɔgɔ ka fɔ jɔnjɔn sɔrɔbara fɔlɔw la an ka jamana kɔnɔ donc an ka laɲini kɔni ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛ min bɛ taa ani jɔnjɔn dɔ ka se ka na. jɔnjɔn kɔni bɛna ɲini Jeux olympiques kɛnɛ kan Fewa Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seri do. balimaw a y'a faamuya k'a fɔ ayiwa an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ fɔlɔ an ka nɛgɛw darakili la nka sisan nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na awa nin bɛ dansigi kɛ fɛnɛ malikura ka dɔgɔkun kunnafoniw na kunnafoni ninnu laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an ka nɛgɛkarafe jugu tun bɛ Sɛki Tiro bolo awa sisan k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ an ka kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ n'o ye www.voabamara.com a b'an sɔrɔ fɛnɛ. An balimaw ani yantuma Mali jamana senantolantan jɛkuluba n'o ye Aigle National ye o senantolanbagaw damadɔ y'a jira k'u bɛna u ka baara ɲɔngiri ka bɔ jamana ntolantanba la fo ka se u ka ɲɛmɔgɔ Amari Traoré ka sɔnsɔri ka wuli u ye bataki min bila dɔgɔkun tɛmɛnen na bɔlɔlɔsiraw fɛ u y'a ɲɛfɔ ko ni latigɛ ni kun ye u ka ɲɛminɛbaga dɛmɛ Fema Foot n'o ye jamana foroba tɔnba fan fɛ jaabi si ma kɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na wale kura nin kan min kɛra Aigle fɛ mun de kan ka kɛ o gɛlɛyaw la aw fɛla ye jumɛn a ko la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jɛmukan na jumadon juillet kalo o tile 26nan na san 2024 a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ne balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn a kana fɔ aw kɔ dɛ